falai eko benge tap mama sefio kunu wa ya ntane falai benge ko demisene munu be anfe awlu nyininga kulube mumbara la doba anfe ale Bakar Bozoe ale nale no kabo segu ale pme finimi ko yoro munu na machine ta to de pressing kurame tiga sa gazualte ale ko kalbe ka ti debrouiller dugu kono sinali fana ayo fana yininga ogogo ni wati na ko taji te ka so ale sudere ke mbolo kurante na ale fana be ka ti debrouiller ko debrouiller mumbara no ngo benge dugu ba kono ya ampere be bo ka ta debrouiller ministre be tout débrouiller fonctionnaire be tout débrouiller impôt mo be tout débrouiller ampere be débrouiller la dugu ba ngone abenge ko kuma na ko on me balona haglina fere sake ko la kanga misru fale do maula ko limana tu dusukuna falai ko an yere te bara jolena ante foila ka wuliga joke an wulo wili ama fo ni mai ni ngai nga an yere be ka munga an yere yebi nga ta puma siraso hana do na onde tula sisa ana moni mi ma wara fe sini ni benga ka suntige ro kuma falai nambaro la falai ko janto yere la koro togo kai ne minye semeyoro nyuma obi sanfe jiri tigali ja falai ko mami mana kaba femba fofo nona min tara na ye to nyini ko fana yo mo songa sai ma ko sebede awnga sigida obe chogo di bi falai odongo meto mau ubora ka yirambela jire la falai ko ka damne kunungo marsikalo tle konontona katabla tle tanduru na tayna kanga koloshi falai fundeni kise abena na bo bisabani duru bisabani nani na kata se binani ani duru ma anga marabulu fa tan nani bela jilena meteo ko kanga koloshi falai mi ye fini dontaw jimin taw wale amunu name ulu sigi senga ani makoro munu mamulu anga ulu fana beledon ka bara ketle koro ko jo kosebe an faru angana to ka fama jima falai mi ye meteo ni kuma info nga on fe sigida la kana ko rebe dabolo jumena bi anga jamana kono falai fere jume sigilendo ya sanga sigida obe sega la kana tugodi an malion falai an rebe hagelbe an rega sigida la wa ti yelema ko min flena na kololo yelema anyeba anyere la wa mi ye yiri turu munu me sigi an fe sigida la kana me ka an fe kungo cheni me ka kebi foro cheni me ka kebi jito robe ka cheni tugo na bi yelema ko an jambo la wa anga kofuma chama yemiye kurantambulu jitambulu kalantiga ke kiritiga tige ko ka sura ambo ke kene munu yere kande furo munu ye an lafiya yoro ye yiri munu men nema di ama minye kungo ye anu kungo sogo biko lwa ko dozo yere be sogo faga yere wa falai sigida la kana kololo ko anyebo odela an kunata ante jiri turu ante yiri lamo mama mana yiri turu nyina falai ni kalo kelen temana ta yin nga ka yiri turu yoro mata yoro e pumata ka yiri yere yi ko ko bise ka to sena tugo bi gele ami me anga an jamana deun an faso deun an woni sigida tugo ye falai ka anga bo kuma mugula koyi anga hakri to anga sigida ula anga wakeli to wati lama kololo ula adugumba bna ke munye dogo tige ba charbon lamba minye gazi saw ni fenkiri karaw ye falai ni sisi mugone ni wala hauta bara mu meke ni fundeni mbora nama on mine abe jonu mine minye fundeni ye ka do berela ka bara kena o fero masiki senga an feya wa bianga jamana ko na falai mirina ni haglina be sigi ka bara ke fo fena no hagli jaga boy awnga jamana ka teli oma sabula bela jilengela no jeniga nyimingala ka bilabe nga sini ngono ka to alama falai jamana tsega tate goy mamunu be nulu ben wati ngonna na bi falai uko kanga nkoloshi sabula bi mu me ka angbele oye an yere ka sigida ulu chieni kungo chieni furo chieni bagamara ro chieni ali an yere ni lafiya yoro bela jele amika bela jele halaki minye bi ni yanga gwauta kulaje charbon ferilaw charbon dlanaw logo rete ka ye asongo ka gele minye charbon ye asongo ka gele bela jele wule no ki jo ka la ka fa anga yoro be ka chien sigira yere la kana malikono bi falai keme sarada la biworo o degunde be anga yiri turu te yiri turuye kungo labe o te kungo labe nye
taa don kungo la olu bɛ ka caya fan bɛɛ lajɛlen fɛ yiritigɛ kɛlen don maa caman taalan ye maa minnu yɛrɛ bilalen don k'olu ka yiritigɛlaw na yiritigɛ fɛnw la kɔlɔsi fala ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'o yɛlɛma k'u ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye boulangerie-tigiw ko lɔgɔ tulu dilannaw ko lɔgɔ charbon dilannaw ko lɔgɔ musow ko lɔgɔ min ye guwadonnaw ko charbon fala bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ min bɛ o la bi o y'an ka siniɲɛsigi de tiɲɛnen an ye kogo min donnen don ani gɛlɛyaw cɛ ani funteniba ninnu cɛ fala ye o ye nɛɛma min bɛ yen o ye yiri min bɛ yen ala yɛrɛ ka hinɛ bɛ se ka maaw sɔrɔ cogo di fala ye k'anw to charbon la don o don k'anw to min ye an ka ko kungo n'an ka falaw n'an ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lahalali la don o don ko ɲininkali min bɛ kɛ bi fala ye yalama fɛɛrɛ bɛ yen wa an ka fɛɛrɛ ɲini an k'an sigi ka hakili jagabɔ o la min ye jalo ye ale ko fɛɛrɛ b'a bolo fɛɛrɛ in ye mun ye fala ye an k'an sigi an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an k'a dɔn k'a fɔ an ka sigidaw tɛ taa an yɛrɛ kɔ koyi nin tɛ gouvernement ko ye nin tɛ politique maa ko ye nin ye an bɛɛ lajɛlen ka siniɲɛsigi de ye sabula n'i donna so i tɛ se ka sunna n'i taara kungo i tɛ se ka sunna i tɛ se ka sigi baarakɛyɔrɔ la fan bɛɛ lajɛlen funteni ye climatiseur se tɛ bɛɛ ye o kɔlɔlɔ bɛ se ka lakɛlɛ cogo di ni bɛɛ lajɛlen ma jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma o la sa min ye dɔgɔko ta fanfɛla ye ani charbontigɛ ta fanfɛla fala ye k'o ban k'o dagajugu bɔ an da la pewu ka se ka na ni fɛn ye min bɛ gwadumusow nafa o ɲuman o bɛ jalo bolo ni ala sɔnna ma fala ye don nataw la an na u wele u ka n'u sigi u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'o tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ an bɛ kuma o kuma na a ka jugu n'a bɛɛ ye kunungo cybercriminalité la min ye Yusuf Sisogo ye ni ale kun welela kiiri tigilamaw fɛ ka sababuya kɛ ko a ye gafe dɔ sɛbɛn ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa dɔ ma fala ye ale ka kiiri tun bɛ kunungo cybercriminalité la kiiri kɔrɔ ye mun ye fala ye tribunal président ale de bɛ kiiri jalatigɛli kɛ greffier a b'o o sigi a numan fɛ procureur ale min ye nominali kɛ ale bɛ sigi min ye a kinibolo fɛ maa min bɛ jɔ a ɲɛma sa o ye maa jalakilen ye ni surandonbaga b'o bolo o bɛ fara o ka fala ye kiiri bɛ kɛ ten n'a baaraw bɛɛ lajɛlen banna tuma min ni bɛɛ lajɛlen lamɛnna président de tribunal ale de b'a fɔ sa n b'a jaabi d'aw ma nin don in min ye kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ n'a fɔ o ma ko ASEP u ko ko kunungo k'u taara cybercriminalité la fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Sisogo ni ale yɛrɛ directeur de publication journal min tɔgɔ ko l'alternance a ka kiiri kɛra kunungo cybercriminalité ale la ko ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ fan bɛɛ lajɛlen lamɛnnen ko min ye jaabi ye o bilara ka mars kalo ale nata tile 23 kɔnɔ yaasa jaabi ka se ka di min ye ASEP ka bataki kɔnɔna fala ye ko kiiri wɛrɛ fana tun bɛ yen n'o ye kunnafonidi gafe min n'o tɔgɔ ye ko Sud Hebdo n'o ɲɛmaaba ye Sega Jabate k'o fana ka kiiri tun bɛ yen ale ni Karaɲɛrakaw fana bɛ ɲɔgɔn na k'o fana bilara ka taa bila avril kalo ale nata tile 13 la ASEP ko sa k'a b'a ɲini gafetigiw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka to wuli ka jɔlen tuma bɛɛ yaasa ka se ka baarakɛɲɔgɔn ninnu k'olu dɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ ko in na min ye secrétaire à l'information ye ani communication o de ye sɛbɛn in fa siri fala ye k'a di an ma Bamakɔ kɔnɔ bi gasoil ɲini ale wuli ka jɔ tabaw bɛ senna fala ye min ye nin tile laban in na kɔni ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka gasoil de ɲini n'o y'a sɔrɔ essence bɛ station na fala ye gasoil kɔni Bamakɔ kɔnɔna na ale tununnen don pewu maaw ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛw kɛ sa k'a ɲini fan caman fɛ station kelen-kelennin minnu bɛ yen n'a b'olu kɔnɔ fala ye maaw bɛ taa u jɔ olu da la a kɔnɔnalen don ni sɔngɔ yɛlɛma ye bi moto taxi tigiw fɛ yen nka olu ta ma dɔw la parce que sabula moto taxi bɛ ale ye essence ye o ale sɔngɔ man ka yɛlɛ dɛ ale ye taji essence ale sɔngɔ man ka yɛlɛ gasoil ti k'ale la olu kana don o la k'o dabila o man ɲi caman di ko an n'aw ka maaw a ye sɔngɔw t'u nɔ la cɛw yaasa n'an ka bɛn maaya la sabula seli setɔ don fala ye min ye sotarama caman ye k'o kɔni jɔlen don nin waati in na sabula taji yɛrɛ a ti ka ye o la sa maa caman y'a yira sa k'a fɔ i bɛ soli ka wuli de kelen-kelennin minnu bɛ bɔ i ka sigida la ka se ka olu ta min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ taji ko kunna taji ladani ko kunna u ko ni ala sɔnna a ma ko taji dɔ bɛ sɔn ka bɔ bi ko maaw kɔni bɛna a sɔrɔ nka komi a tɛ yen a gɛlɛya de bɛna kɛ min a tɛ yen yɛ n'a bɔra maaw bɛ hira a kan wa a bɛ tunu an bɛ dugawu kɛ ala k'a tajiko nɔgɔya kajolokaw fɛ yen fala ye dugudenw ko ko taare ko ka wolomasiri tabaw fo k'u waleɲuman dɔn min ye armée ye k'a ye baaraba de kɛ kajolo n'a marabolo ni lulu ni fanfɛla ninnu bɛɛ lajɛlen na bi
olu ka dɔgɔ fiyɛ min tun bɛ yen n'a jɔli baara kun banna pewu ni maa kun tɛ se ka taa kɛnɛ kan n'o y'u ka dɔgɔdunya ye Nimbugukaw fɛ yen Fala ye ko alhamdulilayi ko baaraw daminɛna Nimbugu cɛna muso min ye Luluni marala ye bɛɛ lajɛlen y'i ka karayogow ta Fala ye an ka sɛnu an ka namasanu ani an ka lemurubaw n'an ka yiriden tɔw Fala ye an ye sugu sɛgɛrɛ hɛrɛ la ka sigi hɛrɛ la ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye taa tugu Bamajɔlen Dugawale kɛbaw la nin waati in kɔnɔna dɔgɔ bɛ ka se ka jɔ k'u bɛ Ala fo ka Ala barikada min ye juma tɛmɛnen ye marisi kalo tile 6 Fala ye k'u sera ka dɔgɔ jɔ min ye baara ye a kɛra taa ni ka segin ye dugudenw bɛɛ lajɛlen ka hakilatigɛ kɔnɔna na sabula sunkalo setɔ don n'i ma taa i ka minɛnw ta Fala ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa min ye dugudenw ye fana o y'a yira sa ka fɔ ko nin min filɛ nin ye n'o sigira sen kan olu fɛ yen Ala ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ Fala ye ko a kana dogo maa la ko bɛɛ lajɛlen ka u fo k'u waleɲuman dɔn wa o ma dɔn ma dɛ sira ninnu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen n'u fɛ su ani tile Bugunikaw fana fɛ yen dugumisɛn caman maaw y'a yira sa Fala ye k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna min ye Bamajɔlen Dugawale kɛbaw ye u tununnen don pewu armée ye baara min da u kan olu fɛ yen o ma dogo maa si la ko a caman yɛrɛ bɛ bi u ye marifa bila koyi k'u ye marifa bila u bɛ k'u yɛrɛ ɲini k'a lajɛ bi sa Buguni yɛrɛ marabolo la sa degun min bɛ yen bi o ye maaw ye Fala ye minnu de bɛ t'u sigi ndamandaw la ka maaw jateminɛ n'i ye ndama ta ka don mobili kɔni kɔnɔ ka sanu k'i kun olu b'u ka maaw wele ka jan da i ɲɛ k'o kɔni bɛ yen Ala ko tiɲɛ o bɛ yen ko ka o de fɔ faamaw ɲɛna sisan u ka fɛɛrɛ tigɛ o de la ndamandaw yɛrɛ fana bɛ se ka lakana cogo min n'o tɛ ko bingali minnu bɛ yen bi hali min kɛra dɔgɔkun jan tɛmɛnen Fala ye ko wolomasiri tabaw y'a dɔn k'a fɔ ko Bamajɔlen Dugawale kɛbaw tɛ dɛ siratigɛlaw de don n'u ye kariba ninnu kɔni falen ye ndamandenw na Fala ye fo ka tulu ka sanu bɛɛ b'u kun de wa yɛrɛ dun bɛ sigi ndamanda la k'u lajɛ fana u ka baaraw la donc an bɛ dugawu kɛ armée ka baara Ala k'a tɔ ɲɛ a bolo min ye Gawokaw fɛ ye Fala ye olu ka nafɛn feere sugu ko a fan dɔ dira maaw ma ka se ka feereli kɛ a la min ye sugu in ye a bɛ senna a jɔli bɛ senna a mɛnna yɔrɔ minnu banna sa préfet ni sous-préfet ale ni mairilakaw u y'a yira sa ko baara kɔni bɛɛ lajɛlen ma ban sugu la pewu nka a ka kan nin waati in na u ka nafɛn feerela dɔw la sigi Fala ye yaasa maaw bɛ se ka sanni kɛ cogo min na baara tɔ kɔni sa k'u bɛna ɲini entreprise fɛ a k'i teliya joona baara in bɛ se ka ban cogo min Mayinakaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ maaw ye TDRL sarali la yaasa cogoya min na u bɛ se ka o sara sabula o de bɛ kɛ ka sigida yiriwali baaraw kɛ nin y'a dɔgɔkun kelen Fala ye Mayina cercle kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe cercle kɔnɔna Mayinakaw fɛ yen min ye waleya in ye denmisɛnninlakaw u wulen don k'u jɔ ka to ka min ye TDRL sara fasodenɲumanya musaka don Fala ye a bɛ se ka yiriwali kɛ sigida fana na mairelakaw y'a yira sa k'a fɔ ko TDRL yɛrɛ de kɔni y'olu sinsin yɔrɔ ye wa a b'a to fana u bɛ se ka baara caman kɛ sifinnakaw ni kunnafonidila minnu b'u fɛ yen n'olu ye nin baara in kɛ k'u dɛmɛ a la kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'u b'olu fana fo nka min ye Mayina yɛrɛ dugu kɔnɔna ye Fala ye ko gɛlɛya caman bɛ yen min ye taxe in ale sɔrɔli la wa ko halisa ko dɔ ka fara a kan an balimakɛ ani an ka fasoden Fala ye n'o ye professeur Abulaye Jimde ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ seleke naani ka jɛkulu min bɛ ni maa 15 bɛ ta min ye ɲininiw ni fɛnw sira ye sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛ seleke naani ɲɛmaaba yɛrɛ ye o maa 15 an ka professeur Abulaye Jimde bɛ a la maa min don a jɔyɔrɔ ka bon ɲininiko ta na sira fɛ siyansi Fala ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri a y'o kɛ jɔnjɔn caman a y'olu salo diɲɛ kuru kara fa bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na sa minisiri bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ko ka foli ni tanu ka ɲɛsin an balimakɛ ma k'a yira la sa ka fɔ ko jamana kɔni b'a kɔ baara min n'o kalifara la nin ye ko Ala k'a ta fanga ko a la sabula Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka Fala ye nin kɔsa in na ale ka ɲininiw u kɛra tare hali lamɛrikaw yɛrɛ olu ye jɔnjɔn dɔ d'a ma kɔsa in na an bɛ bɔ yen an bɛ taa min ye kɛnɛya bankun ka Fala ye ka se ka maaw furakɛ k'u lajɛ k'u furakɛ fu falaki o de kɛra sunkalo ale ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen ni ale bɛ kɛnɛya ni adamadenya tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna Fala ye n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale kɔni taara kurumo karili kɛ kunungo sunkalo kɔnɔna yɛrɛ la koyi min ye colonel major ye a n'a ka baarakɛlaw u jiginna Lafiyabugukaw fɛ Bamako min ye furakɛli fu falaki ye n'a kan ka sigi marabolo ni an ka Bamako fan bɛɛ lajɛlen na ka taa maaninfinw wele bana minnu b'u la Fala ye a kɛra jabɛti ye o a kɛra hypertension ye o a kɛra fɛn wɛrɛ ye o k'i filɛ ka tila ka musaka ka tila ka fura ta ka d'i ma fu falaki Bamako ale sigidaw bɛɛ lajɛlen na n'an ka marabolo kɔnɔna na baara in sa min ye colonel major ye a ko ko jamanakuntigi ka laɲini don k'a kɛ kun ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min sango t'a la Fala ye maa 15,600
u ye olu de sɛgɛsɛgɛ min ye maa 600 ni 600 ye u y'olu ta k'olu ka furakɛli baaraw kɛ ministre y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fasodenw caman ye u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bana min b'u la sabula maa caman sigilen don ten fala ye i t'a dɔn min b'i la Asaba Jalo sa a ye maaw wele u kana nin baara ninnu kɛ n'i nana i na lajɛ min b'i la o na f'i ye a y'a yira sa ko sunkalo solidarité in ko hakilina don hakilina b'a to fasodenw u yɛrɛ b'a se ka dɔn ko ɲɔgɔn dɛmɛ ani ni kɛrɛfɛden kɛrɛli a bɛ tali kɛ o la ka se ka baaraw nɔgɔya maaw bolo kuma tɛ nin waati min na bi degun bɛ maaw ka fala ye kɔnɔgan bɛ maaw la ni nin sera ka sigi sen kan ka mɛn a ka fisa min ye bana caman ye banabaatɔ caman olu na se ka furakɛ fu falaki sunkalo solidarité ale hukumu kɔnɔna na a ye dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen sa min ye bana fala ye n ko dɔgɔtɔrɔya ja de ye nin ye e ɲɛ t'a yɛrɛ la de Asaba Jalo kɔni ne ko a tɛ sɛgɛn dɛ a kun tɛ Kayi o don ko a taara fana Baɲangara Janjo la ka tila ka na nin kɛ kununko tuguni an b'a fo fala ye wuli ka jɔ ni cɛsiri la baara kɛcogo ɲuman na a ka ministeriso kɔnɔna ne ko u tɛ se ka komi ɲina maa caman ye dɛmɛ kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye dɛmɛba ta ka di maaw ma fala ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo t'a ta ka kɛ sunkalo kɔnɔna na dɔrɔn dɛmɛ min kɛra nin na yɛrɛ u ma k'ale la o n'u y'u fila fara ɲɔgɔn kan degun dɔ bɛ dɔgɔya o yan'u ka taa fɔ ko u bɛ octobre kalo kɔnɔ k'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo ye u k'a kɛ sunkalo ye a bɛɛ musaka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan maaw ka lafiya o kɔni ye anw ka miirina y'a ko la n'an bɔra yen an bɛ taa Gawo fala ye ko ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninlakaw ye dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw olu tali kɔlɔlɔ min bɛ o la yaasa fasodenya ka sinsin Gawo kɔnɔna na sa min ye mara ni kunnafoni ale barokɛnɛ min b'a to sifinnakaw bɛ na ɲɛfɔli bɛ k'u ɲɛna u ka kɛnɛya ko kan siniɲɛsigi ko kan u yɛrɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ ta cogo min na faso kɔnɔna na min ye maa minnu ye nin kɛnɛ in sigi n'o ye sifinw ka tɔnw ye u ko a kɛkun ye min ye denmisɛnnin ɲuman ka se ka sɔrɔ min bɛ se ka kisi dɔrɔgu a n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔlɔlɔw ma kucalakaw fɛ musow ka furu joona ale ni npogotigininw bɛ degun min sɔrɔ u ka furuso kɔnɔna fala ye o jaabi san 2025 ko bɔra ka bin min ye bin kɛra musow ka fala ye siɲɛ 37 kucalakaw fɛ yen furu min sirila jagoya ni fin na npogotigi minnu ma san 18 sɔrɔ o kɛra furu 131 ye kucalakaw ka nin jaabi mun dira kun marisi kalo hukumu kɔnɔna na min ye muso ni den ni du bolofara min sigilen n'o ye o de ye nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen di ka fɔ maaw fana y'a yira sa kucalakaw fɛ fala ye k'olu ye wuli ka jɔ kɛ koyi k'u y'u jija min ye furu 3 kun kan ka sa olu y'o furu sa bali min ye ka fɔ maaw ye u y'a yira fana k'a fɔ ko maa caman bɛ yen bi olu tun tɛ sɔn u denw ka taa kalanso la u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ olu ye u ka se ka sɔn o la sa muso tɔgɔla don min sigira kucalakaw fɛ yen nin baara ninnu olu de kɛra ale kɔnɔna na an bɛ to ale kucala kelen na fala ye sindimi bana bɛ muso minnu na fana ka se ka olu fana furakɛ o baabu fana sigira sindimi bɛ se ka ban cogo min ani ka se ka kunbɛn cogo min na waleya in kɛra marisi kalo tile 7 école de santé espoir ale kɔnɔna kucalakaw fɛ yen a kun kɛ kun ye sa musow ka sindimi fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na min ye muso tɔgɔla don a bɛ tali kɛ o hukumu fana kɔnɔna na Segu faso danbe kɛnɛ fala ye min ye centre kɔrɛ ye ale y'o sigi centre kɔrɛ ale bɛɛ lajɛlen wele Segu sifinw bɛɛ lajɛlen ministre min bɛ Segu ni dɔnko kunna min ye sibiri tɛmɛnen ye fala ye kɔrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nana faso danbe kɛnɛ kan denmisɛnnin 600 kalandenw na min ye dugudenw ye kabilatigiw ni ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen nana laɲini tun ye mun ye ɲɛfɔli ka k'u ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Zumana Kanɛ ka bɔ Buguni ka bɔ Fanakaw fɛ fala ye ale tun ye kumatigi ye min ye Jibril Gise ye ale tun ye dalaminɛ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ye an yɛrɛ ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka maanifinya kɛcogo min ye maanifin yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'an bɔra yen an bɛna CICB ale kɔnɔna na CICB kɔnɔna fala ye maa minnu kan ka na feere kɛ gouvernement ma fala ye k'u kana ni u ka minɛn dɔw ye maaw bɛ se ka olu ye cogo min yanni gouvernement ka sanni kɛ o la sa k'a daminɛ marisi kalo tile 4 na ka taa kun fori bi fala ye min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan sa n'o ye an ka k'an yɛrɛ fɛnw fɛ maa minnu bɛna na minɛn minnu feere gouvernement ma fala ye musolaka minnu bɛ yen n'o ye umu ye ni olu ye tobilikɛla ŋanaw ye fala ye lɔtɛlitigiw olu y'an ka maaw ye dɛ olu kɔni ne ko mura fura b'u la ani giribu an tɛ tila ka umu ɲininka mura fura b'a bolo kebab min b'u cɛla ye kunun fala ye a ye min sɔrɔ sa ka maa minnu ɲininka umu yɛrɛ b'a la n'o Fatumata Tarawele b'a la
Umu Dameli b'a la ani Umu Traoré yɛrɛ ni ale ye vieille marmite tigi ye Fala ye u ye min sɔrɔ ka fɔ Keba ye an ka jɛ ka muso 3 in lamɛn. An bɛ agrotransformation de kɛ an ka fɛn fɛn n'a bɛ sɛnɛ an fɛ yen an b'a essayer k'olu bayɛlɛma k'u kɛ produit ye minnu utiliseli bɛ se ka teliya an bolo saniya kɔnɔna na. An bɛ fonio précu kɛ o ye fɔyɔ ye an bɛ juga précu fɛnɛ kɛ an bɛ cɔgɔnmugu bɔ an bɛ poudre instantanée kɛ bisaab ni gingembre o y'an ka jumuguniw ye dabilenni ale ni ɲamaku la donc a arôme bɛɛ b'a la i dan dɔrɔn k'a kɛ verre kɔnɔ ka jisumaw bɛ jikalan k'a la. An bɛ wosomugu fɛnɛ kɛ ale ni mangoro tulu ale ni situlu ɲagaminen ni huile végétale wɛrɛw ye i n'a fɔ carotte tulu papaye tulu koko tulu ale ni amande. An b'a fɔ dɔrɔn déjà an bɛ ka baara ɲumanba de kɛ n'o y'an yɛrɛ ka yiridenw bayɛlɛmali ye k'a yira k'a fɔ u bɛ bɔ état brut min na forow la a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ caman ye donc an b'a ɲini dɔrɔn gouvernement ka se k'an dɛmɛ ni jumɛn ye déjà u ye ka min kɛ o ye belebele ye n'o ye commande publique in ye ka se k'an ka produit don ba la maintenant côté financement fɛnɛ u b'o yɔrɔ fɛnɛ lajɛ pour que an bɛ se ka bɔ production artisanale na a bɛ se ka semi industrialiser cogo min na ani minnu ta fɛnɛ ye semi industriel ye o bɛ se ka industrialiser cogo min na o b'an dɛmɛ kosɛbɛ. An bɛ yan nɔ marché public cadre kɔnɔna na État ye bonyaba dɔ kɛ ka ɲɛsin artisan malien ma fɛn min ye an ka accès ye marché public kɔnɔna na a marché ninnu caman kun ye international de a caman kun bɛ bɔ kɔfɛ ka na alors que an bolola baarakɛlaw bɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ se ka nin caman kɛ donc ni anw ka kunnadiyaba ni chance ba ye président kura min b'an kunna sisan ka valorisation de la consommation locale ani an ka made in Mali bila valeur la ka an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw ta k'u don ba la État yɛrɛ bɛ ka sanni kɛ jamanadenw kun o kɔni ye jamana ka ɲɛtaga nin ye an musow n'an denw ka ɲɛtaga ani développement économique des pays aussi a bɛ tali kɛ o bɛɛ kɔnɔna na doléance kelen bɛ n fɛ fana k'o da an ka ɲɛmɔgɔw tulo kan ni nin marché public in bɛna di mɔgɔ minnu ma a kɛra cogo cogo bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ a candidat de sélection bɛna di entreprise minnu ma a ka d'an ye sélection ka kɛ transparence kɔnɔna na a kana kɛ cache-nez ko ɲɔgɔnna ye pandémie wagati. Anw bɛ yan kun min na u ye demande publique ko min kuma fɔ anw y'a ye réseaux sociaux de kan donc sisan Mali bɛ refondation min kan k'a ɲini anw kɔni bɛ yan vraiment jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn ko n'u wulila su anw b'u kɔ n'u wulila tile anw b'u kɔ mais jɔyɔrɔ ko ni jɔda ko don diɲɛnatigɛ la pour ka jamana kɔrɔ don anw bɛ yan kɔrɔdonni o min na a ka d'an ye nin ye musow ka wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o négociation kuma passeli la an partenaires bɛɛ lajɛlen fɛ musow ka jɔyɔrɔ an'u ka hakɛ pour que a ka se ka ɲɛ a cogoya la musow kan ka bila jɔda minnu na kumaw décision bɛ ta yɔrɔ minnu na a sun kɔrɔ musow ka kɛ listiw kan liste minnu b'a permet an bɛ se ka bɔ kunnafoni jɛlen kalama transparence la fana k'a lajigin ka se an ka différentes coopératives ma ayiwa ni jamana kan ka fɛn san min kan ka kɛ ka jamanadenw balo o ka san an yɛrɛ kun dɔ ka bɔ fɛnw santaw la kana ka bɔ kɔfɛlaw la au lieu de an ka continuer ka wali économie soutenir ka wali jamanaw soutenir n'u ye an yɛrɛ ka cɛsirikɛlaw an ka baarakɛlaw soutenir musow de ka ca o dumuni bayɛlɛma la donc a bɛ dɔɔni fara Mali bɛ refondation min tagasira ɲinini pour que ka taa an ka souveraineté la ni jamana dun ka fa sabatili ye. Ayiwa musow ko k'a ko kɛ jɛlenya ka dɛ Fala ye k'a kana kɛ cache-nez ta ɲɔgɔnna ye k'an wele ka tila k'an lajɛ k'an bila ka taa ten an ka dugawu kɛ nin sen ta a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na seko ni dɔnko kɔnɔna Fala ye ministre Mamu Dafe ale ye kɔnɔwarikaw ka sorofe kɔnɔ n'o wele ko Mama Afrika ale y'o bisimila n'o ye Aïcha Kone ye Aïcha Kone ale kun nana Mali la Fala ye min ye Bongana Mayiga ka soma yɛlɛmali a nana kana o sangafo la janaja yɛrɛ kɛra ɲɛna a nalen sa sangafo baaraw bannen tile 7 o ji bɔnnen kɔfɛ Fala ye a taara min ye ministre Mamu Dafe fɛ kana f'a ɲɛna k'a ye dɔnkilida Asimila a nana kana o ɲɛfɔ o ye o bɛ se ka lase o ma cogo min na min ye a ka kuma filanan fana ye ko ka ɲɛmaw fo u ye tasibila min kɛ Bongana ye an'u y'a ka janaja kɛ hukumu min kɔnɔna na k'o diyara ale ye o bɛnna a ma ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o la Bongana ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ko sabula n'i y'a mɛn Aïcha Kone ko Bongana don han a daminɛ k'ale tun bɛ siran hali micro ɲɛ ko nka ko Bongana de y'ale ja jɔ fo kana ale kɛ dɔnkilidala ye k'a to RTI orchestre ale kunna ministre Mamu Dafe a ye Aïcha Kone fo k'a waleɲuman dɔn
aka nalila ale fe kana a fo ka walimando ani anale mi bungana ka janaja ale kene kan ko ka foli ta ka ɲɛsin a ma fala ko mototigi dɔ ale fatura bangoninkaw fe nin kalo tile 6 min ye kamalen ye eko amana yiri dɔ nɛgɛ dɔ de gosi wa min ye nɛgɛ gosile ale tila ka taa yari mobiliba dɔ natɔ kɔrɔ o fana y'a seri k'a bɔ k'a bi min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna sa sabula a yira k'a fɔ ko min y'a fatogo a cɛ jugara kosɛbɛ an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la fala ye nizɛrikaw fɛ yen nizɛri wolomasiri tabaw ka sigiyɔrɔ bɛ tawakaw ka pankurutigi kɛnɛ kan u ka dugu dɔ don bin kun bɛna taa kɛ yen nka min ye wolomasiri tabaw ye k'u wulila k'u jɔ caki ka wulikajɔ in k'ale bali min ye siganama 5 ɲɔgɔnko u ye olu minɛ bamajɔle kɛbaa dɔ u y'olu fana fa wulikajɔ in senfɛ gouverneur min bɛ tawakaw fɛ ale yɛrɛ taara i ɲɛda kɛnɛ kan k'a lajɛ wolomasiri tabaw sera ka baara kɛ cogo min na Niger wolomasiri tabaw Senegalikaw ka tajibɔ jɛkuluba min bɛ n'o ye Petrosen ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nkalonfin bɛ ka da k'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ko dɔ bɛna fara taji sɔngɔ kan ani gazi ko nkalon do bi nkalon do sini ko gazuwali o gazi o Senegalikaw kɔni fɛ fala ye ko tama o sɔgɔlen ma fara a kan wa ko a ma dɛsɛ fana Guinée ni Libéria ni ɲɔgɔn cɛ min ye Guinéenw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u kun ka drapeau min ye Libéria drapeau ye fala ye o kun turulen don yɔrɔ min na k'u k'a lasegin a nɔ na sabula a yira k'a fɔ ko drapeau in bɔra kosɛbɛ Kisiɲɛnɛkaw olu fɛ yen min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ ko fɛ sa olu kɔni kun ye drapeau bɔ yɔrɔ la sa ka na n'a ye yɔrɔ dɔ la u y'a yira sa ko ka taa n'a ye min ye ba min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Makona a taa n'a ye o masuna la sabula ko a sigiyɔrɔ kɔrɔ o ye o ye Marokukaw y'a yira sa fala ye ko nin waati in na min ye olu ka dugu kɔnɔna ye denmisɛnninw ka nɔnɔmugu dɔ bɛ yen ko nɔnɔmugu in man ɲi o la sa ko ka welewelema dabila u ka dugudenw ma u k'u kɔlɔsi nɔnɔmugu in na wa min ye nɔnɔmugu in ye a ka bɔ feereli yɔrɔw la pewu yaasa sɛgɛsɛgɛliw ma ban tuma min na a ka lajɛ n'o tɛ nin waati in na ko fɛn minnu b'a kɔnɔ n'a dilannen don cogo minnu na o tɛ fulaw ka nɔnɔ ye dɛ misi de bɛ fulaw ka nɔnɔ dilan nun da dilanlen don cogo di fala ye bactérie serililen di o fana ye mun ye tuguni ani bacteriolus k'olu de bɛ a la k'o ma ɲi denmisɛnninw ma ko k'a bɔ sugu la pewu maa maa bɛ yen n'i kɔni y'a feere den nɔnɔ in feere fala ye k'i bɛ ɲangi Marɔku dɛ Tunisie kiiri tigilamaw k'a fɔ Tunisie jamanadenw fala ye u ka jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka pankurutigi kɛnɛba n'o ye Tunis Carthage ye k'u bɛna n'a bonya k'a kɛnɛ fɛrɛ kosɛbɛ u ka dinar wari miliyari 3 dollar miliyari 1 k'o de bɛna don pankuru in na yaasa a ka se ka min ye k'a daminɛ maa 5,000,000 la ka taa se 18 ma a ka se ka o ta ka bɛn ni san 2031 san ye baara in jɔli sa ko a kɔni bɛna daminɛ wa min ye u ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o olu kan ka falen maa tɛna jigin olu la u bɛna o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugu yaasa baara in ka se ka kɛ u y'a yira sa ko société minnu kɔni y'a baara sɔrɔ fala ye k'u ko ni musaka kɔni binna don min k'a daminɛ o don na san kelen o b'a sɔrɔ olu tilara ko sabula maaw sera ka teli bi Liban olu ka wasabulon maaw y'a yira sa k'a fɔ ko wasadenkala ta min kun kan ka kɛ mɛkalo la ko k'o bɔ a ma fɔlɔ ko k'a bila san 2 la ni basigi nana waati min ko n'o tɛ ko Israel bɛ ka fa bɛ kɛ wo ye Hezbollah ko Hezbollah min ka surun Iran na k'u bɛ k'olu de ɲini u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nabil Berri ye ale ye kibaruya in bɔ ka bi ko ka kalata bɔ a ma min ye gasoil ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransikaw fɛ fala ye k'a litiri sera euro 2 ye min ye Faransi yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sa u y'a yira k'o kun famana ka kɛ kabini san 2022 san k'u kuma deli ka ni ɲɔgɔn na ye station 900 ani 413 min b'u fɛ bi ko n'olu bɛ baara la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a sɔngɔ yɛlɛ kabini février kalo tile 17 ko in kɔni daminɛna santimu 28 ko o de farala nɔ taji sɔngɔ kan bi Faransikaw y'a yira sa k'o ka gɛlɛ gouvernement yɛrɛ y'a yira sa ko ni Ala sɔnna a ma u na fɛɛrɛ ɲini maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ani ka sɔngɔ la kɔlɔsili kɛ Faransi fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ pétrole ka kɛ ni Iran ale ni Israel ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ ye fala ye dollar wari 120 ko pétrole barigon kelen k'a kɛra o ye kabini a bɛ 50 la ka na kɛ 70 ye ka kɛ 80 ye ka kɛ 100 ye sisan nani yɛrɛ sɔrɔ 120 na kɛlɛ o y'a sababu ye min ye kununko ntɛnɛn ye sa 100 siradala 17 buruburu 4 o de farala kan u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko jɔrɔna bɛ maaw la kosɛbɛ sabula min ye Detroit d'Ormuz ye fala ye ko n'ale ma dayɛlɛ k'a kɔlɔlɔntan tɛ sabula ko Iran kɛlen don k'i kasa k'o kan kosɛbɛ o la sa min ye Donald Trump ye ale ko Iran kɛlɛ banna
k'a kun kan ka cɛdenw bila min kɛ ka taa dugu ma k'o na kɛ tuguni k'olu kun bɛ ka min ɲini k'olu y'o sɔrɔ ko wa fana k'a b'a ɲini jamanakuntigi kura fɛ min sigira ko k'i bɛrɛ bɛ ale ma han ko k'i bɛrɛ b'a ma Iran fana ko k'ale ma tila i tɔ la fɔlɔ dɛ nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Putin ninnu ye olu y'a yira sa k'u bɛna n'a lajɛ cogoya sugu bɛɛ la min ye Genèvekaw fɛ yen alamisa nata in u ka se ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ kabula fan fila bɛɛ lajɛlen ma ban kuma ma min ye Trump maa min kan ka taa sigi o tɔgɔ la o ye yamaruya di Iran fana y'a ka yamaruya di Irisilakaw ni Sini jamana ɲɛmaaw ma k'an k'an sigi k'o lajɛ nka yan'o cɛ kisɛtiw bɛ to senna dɛ wala Coupe du Monde min kan ka kɛ san 2030 ale ɲɛbila baaraw kɔnɔna na kabini kununko ntɛnɛn FIFA maaw cunna dɛ k'u bɛ ka taa yɔrɔw lajɛ jamana 3 in na maa minnu kan ka o bisimilali kɛ sa o ye Espagne, Portugal ani Maroc u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛ munumunu salo la fɔlɔ u y'a daminɛ Portugal ni Maroc la ni Ala sɔnna a ma u na munumunu salo tɔ kɛ n'an seginna ka na so basketkɛkɛnɛ min bɛ Kulukoro denmisɛnninlakaw tɔgɔ la Fala ye ale kurumu karila mars kalo tile 8 min ye yɔrɔ in ye sa musaka bɛ bɔra Jeune of Africa maaw kun ni olu ye Fédération Malienne de Basketball maaw olu dɛmɛbaaw ye n'o y'a sɔrɔ musaka min donna la o ma fɔ maa ye terrain kɔni k'a ɲɛna kosɛbɛ Fala k'a ɲɛna koyi ko ɲɛgɛ b'u bolo ye ko yɔrɔw bɛ yen ni lafiya yɔrɔw caman b'a la wa min ye basketkɛ terrain yɛrɛ ye fana ko peut-être n'u y'u ja ni sen Kulukorokaw fɛ yen dɛ wa k'a bɛna to Kulukoro min ye denmisɛnnin ɲumanw ye u ka se ka basketi fana kɛ hɛrɛ ni baden na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ a la cogo min na Fédération Malienne de Basket k'u fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la Jean Claude Kulubali a n'an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Bubel Konate olu bɛ o jɛkulu in kɔnɔna na Fala ye min ye basket yɛrɛ fana n'an ka musow fana bɛ k'u labɛn Coupe du Monde o éliminatoire hukumu kɔnɔna na cɛlakaw kɔni ye faris fɔlɔ tɛmɛ fɔlɔ filanan an bɛna an sigi k'o kɔnɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la Jaba Siribe k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fɔ ka Sori Kɛmɛsoko Bayiba mairie du district Amadu Gasama min ye Seru Sakɔ ye Jalafarakaw fɛ k'ale fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Dɛnɛngarakaw ka Madu k'an b'a fana fɔ Fala ye est-ce que an tɛ bɛnkɛ bila ka taa ko anw ka ko k'ale ma foyi faamu ko dugu bɛ se ka kɛ tan cogo di mɔgɔw bɛ wuli ka t'u débrouiller de n'an m'an débrouiller bɛnkɛ an b'a kɛ cogo di caman Diko an b'a fɔ Fala ye ale ye moto taxi bolila ye a cɛsirilen don kosɛbɛ filaninw fa don an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka filaninw balo Ala k'u na kan diya k'u dahirimɛ nɔgɔya